Bamako ana lamini na bonwara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an jigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de kofɔ a sɛbɛnni kɛba o ye dabaji karamɔgɔ i k'a dɔn ani sɛbɛnnikɛla dondo Boubacar bi ko m'o bila sɛbɛnni na sabula suko ni dugusajɛ cɛ kunnafoni ma bɔ k'a bi ka ban i k'a dɔn olu b'a ɲɛgɛn sɛbɛnfura kan nka a bi sɛbɛn tubabukan na Boubacar Sidiki tubabukan ma sɛbɛn ka bɔ tubabukan na ka taa bamanankan na i k'a dɔn kanw u tɛ kelen ye ni dɔɔni ma jɛ dɔɔni na fara kan Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen ni ŋun ye sabula baara min ka di ye Boubacar Sidiki k'a lafili dan dɛ bi ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ don diɲɛ duguba bɛɛ lajɛlen ye kelen ye dugu ma jɛ ka ban ntɛnɛndonya an bɛɛ bi giri a na kɛ n'a fɔ fa donnen bɛ bɛɛ la sabula layiduw talen don duwaku tɛmɛnen in na ni ntɛnɛn kɔni sera duwaku nata nin bi kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn o kuma ani giri bi ɲɔgɔn na nka n'anw bɔra an ka so Boubacar Sidiki k'a dɔn arajo jɛka fɔ an b'o magɛn sabula baara min bilalen bɛ k'an kɔnɔ a ka d'an ye Boubacar Sidiki baara in mana dabɔ i k'a dɔn sisan an kɛra maa naani ye sabula dɔ bi kɛ i k'a dɔn jaw la o ye Hamɛdi Jakite e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na nka a bɛɛ bɛ min bolo n'o de b'a to baara bi kɛ ka ɲɛ kumakanw ka taa se fiɲɛ tulukala ma o ye Jimson control denmisɛnninw ni kama sɔgɔmada in na i k'a dɔn ale sigilen bɛ a ɲɛ bilennen bɛ nka baasi t'a fɛ a ɲɛ bilen bɛ dori n'i tora k'o fɛ maaw bɛ minnu miiri arajo baarakɛla o kana na ko ye dɛ o tɛ muso filatigi kɔni ɲɛ maa bilen o ye diyagoya dugu mana jɛ o ye diyagoya ye o ni Jibi ye ayiwa yamaruya di waati dɔ la Hamɛdi au lieu que i k'a fɔ ko Hamɛdi Jakite i b'a fɔ ko Hamɛdi Jara a bi ɲɛ o Jibi n'a bi ɲɛ cogo min o fɔ an ye a ka kɛ ten ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye nka maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔgɔ de ko Laya Jara Boubacar Sidiki muso mana kɛ gorobinɛ ye ni ɲimi b'a kunkolo la a ka musɔrɔ tɛ to yɔrɔ kelen Boubacar Sidiki i k'a dɔn nanga man di dɔgɔ jaabi Yusu Mohamed Ali Bacili bɛɛ ko a ma ko Arasa Boubacar Sidiki k'a dɔn a bi da k'a bolo sɛbɛnnikɛla ko Kulukɔrɔ kaso a kun bɛ yen e ko a ma yɛlɛma i k'a dɔn ayiwa min ye kɛɲɛrɔba kaso bonba ye wa sɛbɛnnikɛla ko kun kelen de b'a la sabula min ye Arasa ye juma tɛmɛnen min kɔni premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga o minɛnen ka taa i k'a dɔn Kulukɔrɔ kaso bon kɔnɔ i k'a dɔn ani Arasa kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ kelen bɛɛ u y'ale fana bɔ kaso bon o kaso kɔnɔ ni ka taa n'a ye kɛɲɛrɔba sɛbɛnnikɛla ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye nin cɛ fila kana taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen aw na k'a kun ye a ko nka n'i ye kow ta k'u lajɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kununko nin cɛ fila kun ka di waati nana kɛ i k'a dɔn gɛlɛya nana don ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen latigɛ filɛ k'u sɔrɔ n'o ye politiki latigɛ ye kaso b'o sigi Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛlaw ko gɛlɛyaw nana gɛlɛya minnu fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten Arasa yɛrɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ ne ka waati jan bɔ sa Dankɔrɔba kɔni i k'a dɔn kaso tɛ kaso ye a ma min kɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko komini 4 na mars kalo tile 3 san 2023 o tribunal ba o de kɔni ye mandat d'ale kan mandat min dara ka a ɲɛ dun fɔra procureur fana fɛ tarata mars kalo tile 29 Boubacar Sidiki jalaki minnu bi ne don a ka a ka giri sabula sɔmin gele don k'a fɔ i k'a dɔn jɛkulu a b'o la jɛkulu min ni o b'a fɛ ka janfan kɛ o fana k'i bɔ yen Boubacar Sidiki jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye a ka dɔgɔyama ni mafiyanya ser'o fana ma a ye kuma bana minini ani kuma jɛngɛnen dɔw fana fɔ o k'i bɔ a la jamana yɛrɛ laada ko a y'o lagosi tribunal correctionnel commune 4 Boubacar Sidiki i k'a dɔn a dunnama in kama Arasa kɔni ye kule k'a bɔ u ka yafa ma k'a bila min kɔni ye yanni kiiri cɛ i k'a dɔn ayiwa a ka se ka taa mago la u ko petu o kuma t'a la i minɛna i k'a dɔn ayiwa liberté provisoire ko kuma t'a la sibiri mars kalo tile 11 san 2023 o san kelen Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa Asuma o ye parti politique de ala ma hinɛna Sumayila Bube Mayiga o to ala parti o kun kelen bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ a ye yɔrɔ sɔrɔ o kɛnɛ kan o don a ye kuma bana minɛ min fana fɔ Boubacar Sidiki o fana taara fara
i k'a dɔn jalaki tɔ kan ani CNT a y'a jira k'a fɔ olu sigilen don k'u bolo don da kɔrɔ olu taara ka foyi kɛ min kɛra Sumɛlɛ Bube Mayiga la Boubacar k'a dɔn min ye CNT kun kan ka wuli ka jɔ kɛ ntɛnɛndon marsikalo tile 10 procureur commune 4 na o ko sisan kɔni ko in a tɛmɛna da kan arasa yɛrɛ de ni minɛni ka kɛ ka taa datugu min ni min kɛra a fɛ Boubacar o nana dɔ fara kaso kan sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi nin ko in damanda de bɛ arasa nɔfɛ n'a dun fɔra mandat de dépôt o ye datuguli de ye Boubacar an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn arasa kɔni i k'a dɔn ko caman de bɛ yen minnu kɔni ye jalaki ye n'o talen don ka ɲɛsin a ma hali siya woloma ko kuma ni ka yɔrɔw bɔ ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen jalaki b'a nɔfɛ o taara fara kɔrɔlenw kan ɔ ani Sogɛli kɔni ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kulukɔrɔ kaso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko dabangama don wa min kɔni ye fɔɲɔgɔnko ye o donna u ni ɲɔgɔn cɛ nin nana nin fana taara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tugara Soir de Bamako an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Alifa So ye fulakɛ ko min ye wuli ka jɔ ye e ko o ma sabati jumadon wa juma tɛmɛlen n'o bɛnna uti kalo tile 22 ma san 2025 an ka camancɛro fanga o ɲɛma o dagayɔrɔ n'o ye masaya bulo kɔnɔna ye n'an k'a ma ko palais de kuluba maa min n'o kɔni dara ye n'a y'o bisimila o n'a nɔfɛmaw o de ye médiateur de la République ye madame Sanogo Aminata Male médiateur de la République do min kɔni n'a ye san 2 gafe ni ka o fara ɲɔgɔn kan k'a ma ko rapport in tɛ dɔwɛrɛ ye min anw ka foroba cakɛdaw ye o ni jamanaden minnu bɛ se ɲɔgɔn ma k'a sabu kɛ ko kun caman ye i b'a ye k'a fɔ ni ma jɛ ni taabolo minnu ye i b'o gafe de sɛbɛn ni ka na o bila médiateur de la République a jabala la walima a ka bolofara min n'o bɛ an ka marabolo kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan sa ni k'o kɛ gafe ye n'an k'a ma ka rapport 2023 ani rapport 2024 o de kɔni ta la ni ka o di jamanakuntigi ma n'o ye camancɛro fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ka bɛn juma tɛmɛlen ma uti kalo tile 22 san 2025 n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin hakilina ye a bɛ fɛn min nɔfɛ o de san o san décembre kalo o kɔni de bɛ tasa don dɔ bɛ suganti o kɔnɔna na k'o di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ani o kɛn bɛ ka jalaki sɛbɛnw don ka ɲɛsin an ka foroba cakɛda bonda minnu ma walima o ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kelen kɔnɔna na an k'a ma ko espace d'interpellation démocratique wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin hakilina in ye kabi san 1991 hakilina ninnu kɔni t'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye Ala ma hinɛ général Baba Musa Traoré ale ka fanga o dafiri la i b'a ye k'a fɔ min ye bɛɛ ye n'o ye démocratie ye o fanga kura o daminɛna san 1992 ni maa min n'o tun bɛ jamanakuntigiya la o kɔni ye hakilina ninnu ta hakili jagabɔw kɔfɛ k'a fɔ min ye nin hakilina ye a bɛna kɛ sabu ye ka dusukalaya caman ni ka o ta a fɔ dusukalaya caman bɛ yen n'o bɛ bɔ jamanadenw yɔrɔ ka ɲɛsin an ka administration kɔnɔna ma ka se ka fura ɲini o la o fura ɲini dɔ la de dɛ min ye espace d'interpellation démocratique in ye o kɔni o sina ka sigi tɛ kɛlɛw a bɛ kɛ sabu ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen k'i hamina bɔ k'o da kɛnɛ kan a ka kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sigilen ɲɛnɛ jalaki ta an bɛ ka cakɛda bonda minnu sɛgɛrɛ jamana to a la walima cakɛda bonda ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛla jamana de forobacaw kɔnɔna na a ka se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛnɛ wa n'i ye espace d'interpellation démocratique lajɛ an k'a ma ko EID a kɔni n'a sigila i b'a ye k'a fɔ min ye lɛrɛ 10 fo ka taa se lɛrɛ 15 ma kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɛ falen maaninfinw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ lajɛlen haminaw o bɛ ɲɛfɔ hali n'a sɔrɔla haminaw olu tɛ kelen ye wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye rapport in ye a kɔni a bɛ tila sigiyɔrɔma 4 bɔɲɔgɔnko ye sigiyɔrɔma fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye maa minnu bɛ yen n'o bɛ jalakili sɛbɛnw don ka ɲɛsin an ka foroba cakɛda bondaw ma olu ka hakilinaw ka se ka ta ba la wa min ye anw ka foroba cakɛda ninnu kɔnɔna ye u ka sumayali maaninfinw b'a ma ko ɲɛnabɔli la k'o ta ba la ani min ye degun minnu bɛ yen ni jamanadenw b'o sɔrɔ an ka forobaca ninnu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka se ka larawe ka se ka fɛsɛfɛsɛli ta ka ɲɛsin a hakilinaw ma n'o fana bɔla yen maaninfinw bɛ kunbɛn cogo min na kunbɛn cogo ɲuman fara juguman kan o bɛ se ka latile cogo min na i b'a ye k'a fɔ o fana o ka ta ba la n'o fana bɔla yen rapport n'i y'a ta ko filanan fana ta ni ka o lajɛ o ɲɛsin bɛ bureau du médiateur de la République o taabolo ani baara ninnu bɛ boloda fɛ cogo minnu na o bɛ tali kɛ o ka ɲɛsin o de
de ma min ye a sabanan ye o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye médiateur de la république a ka bolofara cɛn don a bolofaraba o bɛ faaba kɔnɔna na yan nka an ka marabolo kɔnɔna na a ka cɛsigi minnu bɛ yen n'an k'u ma ko délégués olu ka baara kan ka boloda cogo minnu na ani u sigi bɛ yɔrɔ minnu na o ni yenkaw olu kan ka taa ni ka segin kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ cogo min na ani maamako minnu bɛ u la u kan ka wuli ka vérificateur ka nin délégué ninnu jabala o sɛgɛrɛ ni hakilina minnu ye o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don nka n'i y'a lajɛ min ye halisa nouvelle horizon kɔnɔna ye fasirikɛba n'o ye Alpha Sesso ye a y'a jira k'a fɔ n'i ye nin rapport fila in ta k'a lajɛ 2023 ani 2024 a fanba sinsin bɛ fɛn min kan n'o ye jalakili ye ka ɲɛsin anw ka jamana forobaca maaw tigila ɲɛmaw ma o de bɛ tali kɛ anw ka dugukoloko mankan kan dugukoloko mankan ani n bɔla ka min ɲɛf'i ye sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye espace d'interpellation démocratique ye a sigila sen kan maanifinw m'a ma ko o ka se ka ɲɛnabɔ o ni administration cɛla la wa n'i y'a lajɛ gɛlɛya minnu b'o kɔnɔna na fana o bɛɛ lajɛlen fura ka se ka sɔrɔ o la teliya la nka min ye EID a bɛ sigili min kɛ ni taliko laban n'o ye sigi laban ye n'o kun ye a tako 27nan ye laɲini minnu kɛla o kɔnɔna na yalima o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔla wa rapport in kuma bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nka min ye madame Sanogo Aminata M Male ale min ye médiateur de la république o ɲɛmaya ta bɛ ka kalifa la a y'a jira sa k'a fɔ k'olu fana ye laɲini caman kɛ nin gafe in kɔnɔna na o dɔ bɛ tali kɛ anw ka procédure foncière n'o de y'an ka dugukolo jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen sɛbɛnko a ka se ka don ba la kɛlɛ ni filiw bɛ fan minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ka latile wa min ye kɛlɛ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kolonkolon fo ka taa se an ka dugutigi bulon kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛlɛw bɛ se ka fɔ ka ban cogo min na k'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ ma don dugutigi ni a ka conseil ni ɲɔgɔn cɛ o taabolo bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka taa se institution national de prévention sociale ma an k'a ma ko INPS o fana société minnu bɛ yen n'olu kan ka tɔrɔmɔɲɔ sara INPS ye n'o sarali o don bɛ bisi basa la o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka latile fo ka taa se digitalisation ma o min bɛ kɛ sabu ye ka filameriw ni ka o kɛlɛ ka bɔ an ka administration publique kɔnɔna na o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ta ba la k'a siraw bɛɛ lajɛlen ni ka a latile rapport fɔlɔ min ye maa minnu n'olu kɔni nana ka n'u ka jalakili sɛbɛnw don min ye médiateur de la république ka fɔ la maa 600 min ye san 2024 fana rapport ye maa 102 olu de nana ni ka na u ka jalakili sɛbɛnw ta ni ka ɲɛsin médiateur de la république fana ma nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ min ye médiateur de la république ye jɔyɔrɔ bɛ a la a t'a la k'a ka kalo sara ta gansan wa a kɛn bɛ ka jɔ malidenw fana jigiya kɔrɔla la a tɔ ye sa ɛlɛ ni minnu bɛ fanga na bi olu bɛ se ka fɛn minnu ɲɛnabɔ ninnu ma makow la o k'o baaraw ni ka o teliya joona nin ko sɛbɛn bɛɛ y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Sesso a ka fasiri don cɛ tan bɛ ni dɛgɛ min ni cɛ i ta y'o la ɲagaɲimi ye ne ko bala cogo wagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle patrie faso kura maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko motikaw ka sori lezi na Amadu Asaliya wagatigi i bɛ hakili jigin sori i delila k'a ka kɔrɔfɔ min mira ayi fɛn kɛ jɛgɛ ayi n ko a tɔgɔ de ko mira moti ka den tɛ yan sori de moti ne ma ɲɔgɔnna kabako maa ye journaliste la jɛgɛ bɛ ka den ma avion kɔnɔ ko awɔ poisson d'eau douce bɛ poisson de an bɛ avion kɔnɔ Air France an bɛ taa Faransi an journaliste min kun bɛ avion kɔnɔ a don an bɛ se maa 7 ma Bɔgɔtigi i k'a dɔn tubabumusonin nana ɲininka ko sɛ wa jɛgɛ ne sigilen a bɛ ne kɛrɛfɛ ne ko jɛgɛ a yɛrɛ ko jɛgɛ muso y'an ka commande ta k'a bɛ taa jɛgɛ plat ta ka n'o d'a ma an k'o dun a sɔnna ka muso wele k'o ka segin ko madame muso sɛgɛrɛ ko pardon ko le poisson c'est le poisson d'eau douce ayi muso kun kan k'a jaabi dɛ ko non nin jɛgɛ bɔ bɛ kabanɔgɔ la de Bakari avion bola mina ne gɛn ka bɔ avion kɔnɔ ne mina jun o ne ma se kɛ jadi ne mana yɛlɛko ko do koyi ne mana ɲɛnama ka sori la ye a bɛ fɛ k'a ka mobili ka de jira moti ka don ka na jɛgɛ ko kuma lajɛ k'a ka ɲininkali lajɛ ni ne miiri dɔrɔn ne bɛ yɛlɛ fo ka avion kɔnɔ maaw dimi kɔrɔ n'a ka fɛsi sori de moti Bɔgɔtigi a ko maa kelen de kɛ dugu ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dugu kelen ka hɛrɛ sɔrɔ a ko est-ce que ministre Sanu Bɔbɔkɛ Bilen
bilen wagati ki yalma nin jɛn a na kuma bɛnna wa kɛlɛ Asimu Goyita jamanakuntigi a bolo bɛnna mama min ye nafolo ko ɲɛdɔn jamana mɔgɔw bi fɛn min na Alifusen de sa n'u jɔ ko ala wagati ki k'a dɔn a bara k'a se kɛ adamaden ko don suya ko tɛ ala ko tɛ wagati ki k'a dɔn wari sɔrɔli jamana kɔnɔ a ka boli kɛ walima wari sɔrɔli jamana kɔnɔ a marako ka ɲɛ kisi ka kɛ dunkojugu i k'a dɔn ani karatu ni ŋanamu ma wagati ki k'a dɔn maaden ka sɔrɔ min ye wariko yɛrɛ ɲɛdɔn a ko nin bɔbɔkɛ min n'a to a de ko minisiri Sanu Sanu ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri e ko a ni jinɛw tɛ ɲɔgɔn bolo wagati ki k'a dɔn politiki min b'a bolo jamana bi fitini min sɔrɔ o dunko cɛ ɲuman a bi taa wo minnu na wo ka se ka dɔn wagati ki k'a dɔn ŋanamu ani halaki min kun bɛ an ka wari dunbako la nin bɛɛ lajɛlen ka se ka ban a ko Sanu a y'a seko damajira bɛɛ lajɛlen ko la o k'i bɔ yen n'i ye jɛnsɛngina ni jamanabaw ye bi ka girin jamana Mali nɔfɛ an b'a fɛ ka na nin fɛn o fɛn kun y'i kɔ don ninnu bɛɛ lajɛlen bara ka da gosi ko f'u ka don jamana kɔnɔ wagati ki dɔwɛrɛ tɛ u ɲɛ bɛ ɲɛta ani dabalikura minnu senen na wagati ki k'a dɔn nafolo sɔrɔ ko ɲuman na ma o ma b'a la k'a fɔ i ka wari ɲinina wɔsi la wagati ki ka da la ka danganiya n'a ye k'a fɔ bindi k'i kan dunan fara jamanaden kan o k'i bɔ yen wari bɛ sɔrɔ fɛn minnu na bi wagati ki n'o ye sanu ani sɛnɛ Sanu kɔni a kelen bɛ ka dabali fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ wagati ki o nafa a bɛ se ka sinsin cogo min jamana fa bɛɛ lajɛlen la fandaya bɛ kɛlɛ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ cogo min wagati ki jamana in kɛra bil haki de ye ka sababu kɛ mun ye maa min b'a la k'i bi dɔ kɛ maa min b'a la k'i bi baara kɛ e bɛ wari sɔrɔ wagati ki fɔlɔfɔlɔ an minnu kun bɛ yen e ni ne n'an bɛ wari sɔrɔ gilaki la wagati o de banna dɛ o de kɛlen bɛ k'an ka kuma caya a ko o de banna wagati ki n'o tɛ cɛ o cɛ bi cɛsiri la i k'a dɔn o ka nafolo b'a bolo wa garanti b'a la a ko n'o y'i bɔ yen wagati ki Alifuseni Sani bɔbɔkɛ bilen foyi ma cɛ in pasa ta jamana hami kɔ ne to sogodenya tɛ jɛgɛdenya tɛ ministre de l'économie n'o k'a bi sɛ ni jɛgɛ dun don o don maa b'o bali nka pasa an bɛɛ Sanu yɛrɛ kɔni i yɛrɛ mana Sanu ye tɛ dɔrɔn a pasalen a dancogo don a dan bɛ ta de wagati fasiriba ko a ko min ye Asimu Goyita ye jɔnwala a bɛ se k'i bolomada cɛkunba minnu ka jamana kɔnɔ minnu kɔni bara k'a dɛmɛ a ka hakilina ani jamana i k'a dɔn a ɲɛ t'a la danna ka segin jamana in kan a ko Sanu n'a ma kɛ fɔlɔ ye a na kɛ filanan ye ka sababu kɛ mun ye a bilala cidama min na kɛnɛ kan gundo la wagati k'i k'a dɔn min bɛ se k'a to jamana nafolo bi makara wagati k'i k'a dɔn a y'o caman kɛ hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ tɛ kuma wagati k'i k'a dɔn a tɛ damajira wale kɛ wagati ki maa caman de b'a la min se k'a fɔ ko Sanu filɛ ministre des finances du Mali wagati ki an bɛ donni min na ko bi Mali bɛ ala tanu kosɛbɛ a ko nin cɛ bilen bɔbɔkɛ bilen wagati ki a bara k'a seko kɛ ayiwa jamana ɲɛ t'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle partie kɔnɔ Sori Lezina Sori di Mopti ale ka sɛbɛn don Sori k'a fɔ n'i ye n tɛgɛ don karamɔgɔ Daba Tunkara ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Falen Kulubali nin y'a ka fasiri anw ka farafinna babolo in kan yan gouvernement n'i y'a ta k'a lajɛ ministreso minnu b'a kɔnɔna na n'o ɲɛsin bɛ an ka forobacɛw ma n'an k'a ma ko les ministres de la fonction publique o kɔni olu jason bɛ tɔn belebele dɔ kɔnɔna na an k'a ma ko observatoire des fonctions publiques africaines min ye OFPA ye o ka lajɛrɛba 12 o baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna sibiri tɛmɛlen n'o bɛnna utukalo tile 23 ma san 2025 an ka dunanjigisoba dɔ kɔnɔna na yan nka n'i kɛnɛ bonya minɛ ta k'a lajɛ a kun di bɛ maa min ma o de y'an ka caman fanga fangabolo ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga Ablaye Mayiga jɔn ko ala kumaw kɛnɛw dayɛlɛlen kɔ kɔrɔfɔ dilen kɔ a ma a ko k'a bɛ jɛkulu in fɔ kosɛbɛ bawo min ye anw ka gouvernement kɔnɔna ye n'i ye gouvernement kɔnɔna kɔfɛ baarakɛla minnu b'a kɔnɔ forobaca baara tigilamaw i b'olu de kofɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ ministreso min ka danganiya kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o ministreso ninnu k'olu kan ka dɛmɛ ni sira o sira ye o fɛɛrɛw kan ka tigɛ ko wa ko min ye nin lajɛrɛ in ta ko ta ani filanan ye n'an ko a ma ko conférence des ministres de l'observatoire des fonctions publiques africaines min kɔni n'a ye a baaraw laban minnu bɔra ka kɛ u fɛ dɛ o taara kɛ Cotonou Benin jamana kan san 2018 nka ɲinɛnsan ta i b'a ye k'a fɔ o kɔni o baaraw ninnu bɛɛ lajɛlen nana don an ka faaba kɔnɔna na yan min bɛna kɛ sabu ye hakili jagabɔ ka kɛ anw ka
ministre so munun be no ɲɛsin bɛ forobacaw ma jamana farafina kilebifɛbolo in kɔnɔna na o ka baara a bɛ se ka latile u bolo cogo min na gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ n'o de ye ka baarakɛla yɛrɛ hakɛ ɲini k'a da dɔn min ye hakilina dɔ ye k'o sigi sen kan n'an k'o ma ko système ni ka tila ka système électronique dɔ fana ni ka o fana sigi sen kan min bɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu n'olu bɛ don an ka forobacaw kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ droit ko kan ka taa se taxiw ani amandiw ma olu bɛɛ lajɛlen n'u sarala bɛɛ a ka dɔn k'a fɔ karisa de y'a sara wa min a sarala nin yɔrɔ in de la ka bɛn nin waati in fana ma ka bɛn nin don in fana ma o bɛɛ lajɛlen mana fɛsɛ dunkojuguya o n'a kɛlɛ wa n'o fana bɔla yen maaninfinw n'o ye baarakɛlaw ye k'o hakɛw i n'a fɔ n y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na k'o hakɛ ɲini k'o dɔn ni o ye ressources humaines ye n'i y'a mɛn fo ka taa se collectivité territoriale ma n'i y'a mɛn jamana bɛ sinsin baarakɛlaw don wa hakɛ fana n'o dɔnna o bɛ kɛ sababu ye musaka minnu kan ka don olu kungo dafɛ ka taa se u ka sarakow ni taabolo wɛrɛw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ katimu o na ci k'a latile wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ minisiri halisa a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na n'o ye général de division Ablaye M Mayiga ye premier ministre do kɛnɛ min n'a bonya minɛ kun di b'a ma a y'a jira sa k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na hakili jagabɔ kan ka taa ni ka ɲɛsin nin cɛkɛda in n'o ye nin jɛkulu ye hakilina minnu bɛ a bolo kɔrɔlen ni kura bɛ se ka fiyɛ a ka taabolo la cogo min na ani ka hakilina kura wɛrɛw ta min ye anw ka ministre de la fonction publique olu ka baaraw bɛ se ka latile o bolo cogo min na waasa jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka ju sen fila kan kɛlɛw bawo n'i y'a lajɛ min ye banque des données o fana ko kan ka sigi sen kan fo ka taa se fonds humanitaire ma o ye tɔrɔmɔɲɔ min n'a kɔni n'a bɛna bɔ ka bila kɛrɛfɛ ni gɛlɛya wulila o kan ka don da minnu fɛ k'a sɔrɔ an ma taa an tɛgɛ jan tubabubilen o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sabatifɛn ye ni n ko ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Falen Kulubali a ka fasiri don Bɔgɔtigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'humanité a bolo ko siɲɛ 500 ani siɲɛ 36 maa min y'a sɛbɛn Bɔgɔtigi k'a dɔ taalen ɲɛfɛ n na tɔgɔ ɲɛf'i ye Bɔgɔtigi a bɛrɛ ta min ye ŋana ye ale Mamadi Fokobile don Bɔgɔtigi a ko yalima douaniers u ka ɲɛmaa min bɛ inspecteur général Amadu Konate e ko hadamaden yɛrɛ don wa Bɔgɔtigi maanifin kamana ganna kuma min mɔɔw bi damakasi ani jɔrɔ la jamana sɔrɔ la Bɔgɔtigi k'a dɔn o waati de ale bi ko kɛ ko min yɛrɛ ma deli ka kɛ min ma deli ka sɛbɛn tariki kɔnɔ Bɔgɔtigi k'a b'o de kɛ utikalo min filɛ nin ye a ko douanier na kunkan bɔ min kɔni ma deli ka kɛ fana Bɔgɔtigi yalima dalu jumɛn in de bɛ ayiwa inspecteur général Amadu Konate bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko juillet kalo san 2025 direction générale des douanes Bɔgɔtigi k'a dɔn ɲɛmaaba ni awa OMD AOC o ɲɛmaa fana don Bɔgɔtigi k'a dɔn miliyari 80 ani miliyari 5 kalo kelen k'o da wala kɔnɔ ten ngami Bɔgɔtigi i k'a dɔn sanu kɔni a na yɛlɛ kuwa sabula i k'a dɔn min ka d'ale ye wari kɔni ka don dɔrɔn Bɔgɔtigi sɛbɛnnikɛla ko wari donbaa dɔ ye nin jɛ in de ye Amadu Konate a bɛrɛ ta Bɔgɔtigi k'a dɔn jamana bi danga min na a dɔnnen don fan caman bɛ yen douaniers i k'a dɔn n'u y'u pan cogo cogo yen bi tɛmɛ ka sɔrɔ u ma yeli kɛ ka sababu kɛ lakanako ye ngo n'a ta bɛɛ min ye Konate ye Bɔgɔtigi a wa fajiri ani sɔgɔmada joona ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'i miiri k'a fɔ wari bɛ sɔrɔ nin sira in de fɛ walima a ye taa nin donda in na Bɔgɔtigi bɛ se ka taa dɛrɛli k'e ten a k'o de la service de douane san kalo o kalo dɔ de bi fara i k'a dɔn wari sarata kan ayiwa dɔ de bi fara i k'a dɔn sɔrɔ kan a ko n'i ye bureau ta k'u lajɛ min ye sibiri don ye sibiri bureau sibiri don yan kalo tile 16 tile 26 sibiri don minnu bɛ bɛn tile 16 ni fo ka taa se 30 ma sibiri kun saba ka tugu ɲɔgɔn kɔ Bɔgɔtigi yanni utikalo ka kunjɛ a k'i k'a dɔn dankɔrɔba in kɔni a sera ka dabali kura tigɛ ka fɛɛrɛ kura tigɛ sabula min sɔrɔla ka kɔrɔ miliyari 85 Bɔgɔtigi i k'a dɔn a bɛ sago ka a ko douaniers kɔni min ye wulikajɔ ni jateminɛ direction générale des douanes jango min ye Samakɔ ye Bɔgɔtigi wulikajɔba kɛra ye sabula min kɔni ye wari sɔrɔta ye ani minɛn minnu bi don a jate ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko douaniers u ka fara ɲɔgɔn kan de nana ni nin ye wa Amadu Konate yɛrɛ a ka fasoden ɲumanya a n'a bɛ jamana fɛ cogo min o de don wa a bɛra ta i k'a dɔn dankɔrɔba in i b'a bɔ dugu dɔn wa a bɔ mini ɲɛma dɛ Tusegela o tɛ Segu ye de ayi Buguni kɛ est-ce que a tɛ bɔ Buguni yan fan in de fɛ o tiɲɛ don awɔ Tusegela ni ma fili
k'a bɛ bɔ yen de Bougazelli inspecteur général Amadou Konate tusegɛlakaw a ye Ala tanu a ka nin den min n'a y'a di jamana ma tabarikala sabula a kɛn bɛ ŋana minɛ ŋana ye Bougazelli a ka wulikajɔ ni jateminɛ ani a bɛ baara minnu boloda ani tasira minnu b'a bolo ka ɲɛsin douanier ma sɛbɛnnikɛla ko jɔn a la maa bɛ se ka fɔ ko tabarikala a ko min ye nin uti kalo ye wari min bɛna da waganden kɔnɔ nka min Bougazelli o bɛ sɔn ka caya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'humanité kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ fɔra l'humanité an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indicateur du renouveau o ko ten n'i ye dingɛ jɔlen bɛɛ a t'a ɲi bolo siga t'o la min ye fasirikɛla ye n'o ye Adama Jabate ye Jabate ko min an ka taa Ecobank la dɛ Ecobank maa dɔw bɛ yen an bɛ yɔrɔ ko bi jɔn ko Ala o bɛɛ lajɛlen ni dusukasi sigilen don k'a sabu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Demba Kante ye Demba Kante ale ko k'ale ka nafolo min n'a ye o ladon Ecobank la kabi san 2009 n'i y'o lajɛ ka na se 2025 ma min ye wari kan ka min fara a yɛrɛ kan ka bugu n'a yɛrɛ ye o hakɛ ko bɛ t'i jɔ se fɔ wari $42,000 la wa k'ale n'a ɲɔgɔnko caman nin donni kama i b'a ye k'a fɔ ko min ye Ecobank ye dɛ u ye wele de bila maaw ma waasa wari min bɛ u bolokɔrɔ dɔ ka fara o hakɛ kan min ye u ka kapitali a ka se ka bugu ni k'a yanga ni k'a bonya u ye wele bila maaw ma san 2009 maaw maa bɛ yen ni se b'i ye ni wari b'i bolo bilankɔrɔ la i ka na n'a ye aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye waati ni don natɔw kɔnɔna na e ka se ka kɛ Ecobank o actionnaire ye wa n'i y'o ta k'o lajɛ o de kama sa k'olu caman bɛ yen Demba Kante ka fɔ la a n'a nɔfɛmaa caman bɛ yen olu nana ni ka na u ka wari ni ka na a don Ecobank o da kɔnɔna na wa k'a minɛ o don san 2009 ka na se 2025 ma min ye san yirika caman ye o tɛmɛna nka min ye ale ka nafolo ye a kun kan ka bugu ka se hakɛ min ma dɛ o de ma sɔrɔ a bolo ko n'i taara a ka kɔnti lajɛ bi min ye 1,600 ye o de bɛ a kɔnɔna na ka taa an kɛ a m'a ta k'a dun a bɛ k'a to yen fɔlɔ sariya ka bolo a bɛ k'o sira taama fɔ bawo min ye Demba Kante ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ Ecobank ka nin taabolo in maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima u tun b'a la ka mana de da maaw ɲɛna nin donni kama wa n'o ye san 2009 ye k'a fɔ ko maaw kana u bɛ action feere u ma ale yɛrɛ Demba Kante kunnin kelen ale action min san o bɛ t'i jɔ fo 4,000 ani dɔɔnin ale y'o de san n'i di action jateminɛ 2,000 la o ka ca dɛ n'i y'a lajɛ min ye Demba Kante ale kɔni ko k'a bɛ laɲini min kɛ maaw maa bɛ yen n'o bɛ ale ka nin lahalaya in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan u ka ko in kɛ kuluba kelen ye ka taa min ye Ecobank bawo olu ye munumunu salon ni dɔw kɛ u ɲɛkɔrɔ ye o ka t'u sɛbɛnkɔrɔ ɲininka kan jɔlen foyi ma ye u da kɔnɔna na min ye sɛbɛnfura ninnu ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolokɔrɔla la a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don a y'a san min na a n'a kan ka dɔ fara a yɛrɛ kan ka se san 2025 ma ka se hakɛ minnu na sariya kɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ wa sɛbɛnfuraw bɛ hakikaw bɛ a bolo k'a bɛ fɛn min kɔni fɔ Ecobank ɲɛmaayaso ye u ka wuli ka jɔ kɛ olu ka nafolo min kɔni don filɛ nin ye kunbala na u ka wuli ka jɔ kɛ waasa u tɛgɛ ka se ka da u ka wari kan n'o tɛ an bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana don u n'a t'u ta da bɔgɔ jenilen kan ale n'a ɲɔgɔnko caman wa n'o kɛra sabu ye wa maa bɛ ɲininkali min kɛ k'o tɛna kɛ sabu ye ni bɛɛ lajɛlen wulila ka hi kɛ Ecobank kan k'a sabu kɛ k'u taalen b'u ka wari di ye wari kɔni a kun kan ka bugu ka se hakɛ min na nin ye maa kunnin kelen ta ye n'a sera maa 100 fo maa 100 ni kɔ ma ko yalima Ecobank forokoni laban a tɛ to a dugisara la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Adama Jabate a ka fasiri Ecobank u ka wuli ka jɔ kɛ nin kana kɛ mankan ye sabula wari tɛ mankan fɛ ayiwa Bougazelli n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 270 ani siɲɛ 4 Bougazelli k'a dɔn janto n yɛrɛ la kɔrɔko ka di Ablaye Jara nin y'a ka sɛbɛn ye uti kalo tile fɔlɔ Bougazelli attaquement min kɛra ayiwa Sukala usine na ani Siriba la Bougazelli a senfɛ i b'a ye k'a fɔ Bamanjuw kɔni u nana tiɲɛni yɛrɛ da kelen de kama sabula olu tɛ maa ye u ni maa mago tɛ Bougazelli k'a dɔn fɛn o fɛn n'o dilanlen don u b'a fɛ k'o désabotage sɛbɛnnikɛla ko Bougazelli i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ nana kɛ Siriba la a bɛɛ ta chinois dɔw minɛna chinois kɛ cɛ fila kɔni sera ka dangɛ han Bougazelli k'a dɔn olu kɔni olu sina ka porokoto te coyi Bougazelli u nanu yɛrɛ kalifa brigade territoriale gendarmerie marakalakaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko kelen do a ye ko Liu Yangui ale de ye directeur Liu Yangui
chinois tɔgɔ kɔni i mana yu ya buju a bɛɛ ye kelen ayiwa an ka taa Lion Yungi ale ye directeur Mali ye Oasis wasiri ke ale ka baara de kun ye k'a fɔ jibondo minnu kan ka sarada min bɛ se k'a to kɛnɛw a fiyɛfiyɛ barika bɛ bonya n'o ye ayiwa kana suguri ayiwa forow ye Kang Junyang wasiri ke i k'a dɔn ale fana tun bɛ sukala la kunnafoniw kɔni y'a jira nin sunakɛ cɛ fila wasiri ke i k'a dɔn utikalo tile 12 kuma min u minɛbaw n'olu kɔni u dakabana ɲani ne sɛgɛnnen don hɛrɛ tɛ o waati u sɛgɛnnen ɛdɛ ni ayiwa minɛba ninnu kɔni n'o ye bamanju ye u tora i k'a dɔn baromisɛnnin na ka sin ka suna ten fɔtɛ f'u bi gɔrɔndɔ sinuwakɛ cɛ fila olu ma fɛn fɔ maa ye koyi u fila sina ka ɲɔgɔn gɔri ten ka kungo kolo minɛ u sen la waati ki su man di tile man di an bi taama de ye jɔyɔrɔ t'a la waati tile 12 waati ki k'a dɔn u bi taama cogo min u bi taama sabalikala k'u tora taama in de la sa u nana bɔ Mɔnɛbugu kan u selen sa u sɔrɔla k'u fɛ la ta fɔ mobili dɔ kɔni bɛ yen min bɛ taa Siriba la u y'u kari o kɔnɔ waati k'i k'a dɔn kuma min n'u sera Siriba la sa u laban sɔrɔla ka moto ta ye ka sɔrɔ k'u kunda ayiwa u minɛna dugu min na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye maa fila in ye jeni min de kun y'u minɛ ani sinuwa maa 8 wɛrɛ Hindu kɛ cɛ 3 fana b'u bolo waati k'i k'a dɔn a ko sinuwa cɛ 4 min n'olu kun minɛna fila kɔni ye dangɛ an bɛ donni minɛ ko bi asafurula maa 6 de kun minɛna sinuwaw na 4 bɛ fila kɔni ye dangɛ saw waati an bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni wɔyɔ ninnu wuli ka bɔ sunan na n'u y'a ye k'a fɔ maa fila ye dangɛ u kun bɛ yɔrɔ min u ye yen bila koyi waati joona u ye yen bila o bɛna kunnafoni di o Bɔsiriki min ye bamanju ye i y'a dɔn ta gɔni daru ka ayiwa min kɔni ye duga bugu ye min bɛ ɲɔnɔ mara la i k'a dɔn ayiwa an ka sɔrɔdasiw kɔni kun ye tasuma da u kan sɛbɛnnikɛla ko o de senfɛ sa u harabatɔ kɔni u bolo bɛnna minnu masa u y'olu sa olu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka se ka mago to sabula n'a dɔnna k'a fɔ maa minnu b'an bolo hali n'an bɛ ɲini sa u n'an mago to Bɔsiriki nin attaquement minnu filɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ u ka boli kɔnɔ min ye sukoro usine min bɛ yen o ye tabila fankelen la Bɔsiriki ni maa min dun b'a la k'a fɔ e ye magotigi ye yalima usine kuturu i bɛ se ka taa tasuma bila o la cogo di sɛbɛnnikɛla ko a na dɔn nka min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ cɛ fila in kɔni ala kɔni ye ninnu ni kisi i k'a dɔn u taara u yɛrɛ kalafa ayiwa gendarmerie min bɛ Marakala baasi foyi t'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura ne bana ne y'o bila Nouvelle Horizon ne bɛ o ta Nouvelle Horizon maa min kuma bɛ o de Mahamani Ture ye Mahamani ko min i bɔla ka min ye jatigɛwale kɛba maa minnu ka fɔ ni siniwaw bolo kotɔla u bolo o maa don e ko u ma fa u yɛrɛ la sibiri tɛmɛlen ka bɛn utikalo tile 23 ma san 2025 min kɛla sabu ye sa u taara ka fa u yɛrɛ la ni ka taa bin anw ka l'armée o dagayɔrɔ 2 kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye forces armées maliennes ye o kɔni kɛlen kɔ ka nin jagɛlɛya wari ta ka ɲɛsin Farabugu ani Sogolo ma min ye armée malienne olu fana u ma kuma o kɔni sɔrɔla ka du o kan k'a sɔrɔ u ɲɛ ma ku min ye Farabugu ye ka taa se Dogofirima min n'o filɛ nin ye ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na fo ka taa se Masina yɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ min ye opération dugukolo ye a bila an bɛ o cadre de kɔnɔna na o kɛra sabu ye sa min ye mugu ye sanfɛ pankulu n'o ye kɛlɛkɛ pankulu ye olu kɔni yangalen kɔ min ye armée de l'air ye o chef d'état major ye o kɔni ko avion tigiw ma n'aw taara mugu min dulon filɛ avion ninnu kamaw na aw n'a kana segin dɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni u taara fajiri de wele ninnu sigilen kan o m'a fɔ komi ala ko ka d'u ye wa misiri welela u sanfɛ ni bɔmu ye ka bɛn sibiri don ma utikalo tile 23 san 2025 u y'a jira fana k'a fɔ hali n'a sɔrɔla u ma se ka jaabi jɔnjɔn bɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ olu kɔni ninkɛnɛ kɔni karabala terroriste lakaw yɔrɔ min ye forces armées maliennes ye u y'a jira sa k'a fɔ min ye Jafara Beye ye o min n'o o filɛ nin ye o ni fɛn Masina furancɛw o kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ la ye o wulikajɔ min ye bombardement ninnu ye n'o de ye ka bɔmu n'o ye mugu pɛrɛntɛ ye ka suuru nin ma murutilen ninnu kan donc ala a bɛɛ lajɛlen a bombardement bɛɛ lajɛlen kɛra u wasa ye o wasa o kɛla sabu ye sa min ye wulikajɔ ye an ka forces armées maliennes o ka halisa dɔ fara cɛsirijala kan ka se ka yɔrɔ ni ka u mɔmɔ halisa o y'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kunnafoni sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ u bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na n'a taara nin dasi yanni yenkaw b'a fɔ k'u bɛ maa wɛrɛ fantɔ maaw n'u bɛ na u tulo lasɔmi k'u bɛ boli i b'a ye k'a fɔ sina k'a kɛ tasuma kun 2 minɛ ye la hawla wala quwwata ni nin y'a dasi yan fan fɛ yankaw fana u b'a dasi olu kan
a ko de taara ci n'o kɛra i bɛ jateminɛ kɛ tasuma min ni o t'i pɛrɛn i bɛ t'i fili o de kɔnɔ o t'a la o e mana di i sɔrɔ o fɛn kɔrɔ n'o kalayala dun ayi mɔden i ti sa joona tasuma min na i bɛ taa ye de o i bɛ sa kɔni payi a ma nɔgɔ dɛ nkɛ min ye nin utikalo tile 14 fana ye théâtre sud ka bɛn alamusa ma san 2025 u y'u tɛgɛ da kalabanci dɔ fana kan n'o ye siganama dɔ ye u kɔni min kɔni n'ale ka wulikajɔ sigakun kɛn b'a la k'a kun b'a fɛ ka dankari kɛ an ka pankolojini kɛnɛ dɔ la jamana in kɔnɔna na ale fana tɛgɛ dala kan ni k'a bila anw ka fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ bafo yanfan in fana fɛ tɛgɛ dala maa siganama dɔ fana ka ɲi passeport dɔ tun bɛ a bolo n'o ye Maroc passeport ye wa a y'a jira sa k'a fɔ ale kɔni bɔ a bɔyɔrɔ la ka na anw ka jamana kɔnɔna na k'a ye yɔrɔ caman kɔni a tɛmɛna olu fɛ koyi i n'a fɔ Mauritanie Niger fo ka taa se Tchad ma o ko o tɔ e k'a kuma to ten sa an bɛ t'e di maa minnu ma e n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ olu ye o bilala gendarme ka bolo kan waasa sɛgɛsɛgɛli tɔ olu k'o kɛ ni ka o dafa maa bɛ se k'a fɔ min ye nin jatigɛ walekɛla ninnu ye n'an k'u ma ko terroristes donc ala u tun b'a fɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a fɔ u na farakura da u yɛrɛ la donc ala wulikajɔ a ma ɲɛ a ma sira sɔrɔ fɔlɔ nin kun ye sira sɛbɛnna Salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri Baba Sidiki an ka segin ka na karamɔgɔ tɛ waati ngara naam ne ko bala cogo bɛ di Baba Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni ɲɛ t'a to a la nin ye jumɛn ye flambeau le flambeau tamoɲɔ Baba Sidiki i k'a dɔn an ka taa Bamakɔ Douafiyɛ la a bɛna taa jama jɛrɛ yɔrɔ Baba Sidiki k'a dɔn nafolo bɛ sɔrɔ yɔrɔ min yen man ka kɛ kolokala kɛ yɔrɔ ye Baba Sidiki i k'a dɔn Bamakɔ suguba camancɛ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛna Baba Sidiki yen kɛ bɛ dɔrɔgu a jabalaba ye ka da mun kelen kan sɛbɛnnikɛla ko Baba Sidiki i k'a dɔn suguba kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka jɛni nin ye cogo di dɔw bɛ yɔrɔ la a ka ca san 30 san 40 Baba Sidiki bitigi kelen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen koli a ko kuruba dɔ bɛ yen min tɔgɔ dalen bɛ Maafa Ayidara ka kuru a bɛna taa immeuble in ye Dawuda Sakɔ ye Baba Sidiki nka bɛɛ lajɛlen de ko Maafa ka kuru o da la Baba Sidiki k'a dɔn sugu yɛrɛ camancɛ la n'o ye légume kɔrɔla ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a dogolen tɛ maa si la i taatɔ i natɔ i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la Baba Sidiki fɔlɔfɔlɔ min ye furaw ye i k'a dɔn yen de a tun bɛ feere o yɔrɔ in na Baba Sidiki yaala yaala fura tun bɛ to yen de kosɛbɛ nka an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ o dɔgɔyara kosɛbɛ kunnafoni dili ani mɔɔw yɛrɛ siranni yaala yaala ɲɛ Baba Sidiki nka bi yɔrɔ in ɲɛlelen bɛ ka kɛ dɔrɔgu faso de ye sɛbɛnnikɛla ko a dogolen tɛ maa si la maa minnu b'a ta minnu b'a feere bɛɛ b'u dɔn wa bɛɛ ɲɛ b'u la Baba Sidiki sɛbɛnnikɛla kɔni bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn ye gendarmew polisiw ka taa se i ye cakɛda min dɔn a fɔ yalima o tɛ nin galama de wa Baba Sidiki i k'a dɔn a bɛrɛ ta maa n ka sira t'a la laban o laban n'a yɛlɛlen la don min Ala m'an kisira Baba Sidiki i k'a dɔn suɲɛni misɛnnin tɛ ban binkani wale tɛ ban Baba Sidiki o laban Baba Sidiki n da dɔnni kɛnɛ karaba i k'a dɔn fɛn dɔ nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko yen jagokɛlaw olu yɛrɛ man ka sɔn abada nin ɲɔgɔnna ka kɛ u ka bitigi daw la o de la u k'an ka wulikajɔ boloda Baba Sidiki i k'a dɔn min kɔni ye kunnafoni laseli ye ka kaana tigilamɔgɔw wele Baba Sidiki su fara tile kan mairie polisi Baba Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen de k'an ka wulikajɔ boloda min bɛ se k'a to nin kɛwale cɛjugu in bɛ dabila Bamakɔ suguba camancɛ la sabula maloya ko don feerelikɛla minnu bɛ yen karabuw nɔfɛ sannikɛla minnu bɛ tɛmɛ yɔrɔ la karabuw nɔfɛ Ala m'an kisira sabula Baba Sidiki k'a dɔn dɔrɔgu jugu feereli k'a dɔn tile fɛ dogona yɛrɛ t'a la su yɛrɛ m'a ko Ala k'i kisi i ka tɛmɛ yɔrɔ in na dɛ Ala k'i kisi koyi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le flambeau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara le flambeau ne y'o bila la foudre sans péril ne bɛ o ta n'i y'a ta k'a lajɛ fasirikɛla n'o ye Aminata So ye Ami ko min ye CMSS ye n'o ye caisse malienne de sécurité sociale ye donc wala k'an ka taa ye ɲɛma n'o ye Isaka Kɔnɛ ye Kɔnɛkɛ ale ɲinɛn t'a ka baarakɛlaw kɔ sanga n'a ka waati ka wuli ka munumunu Salo kɛ bureau ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ bɔlen kɔ a ka bureau kɔnɔna na Isaka Kɔnɛ Segu ka den don
a ye kɔni ka somaya n b'a de b'o juru sama ayi n bɛ min f'i ye ale lamɔna nin cogo in de la duba kɔnɔ den o ka baara bɛ kɛ tan de a tɛ ɲinɛ maa si kɔ ayiwa naam min ye Saka Kɔnɛ ye ka wuli a ye nin baara in boloda alamisa tɛmɛlen utikalo tile 23 san 2025 k'a lajɛ sa min ye bâtiment administratif minnu n'olu bɛ direction générale kɔnɔ ka se ka munumunu salo kɛ ye sɛbɛnfuraw bɛ cogo di o mara an bɛ cogo jumɛn na an bɛ samiyɛ waati min na fo ka taa se bureau minnu bɛ yen n'u bureau kɔnɔ bɛ ɲini ka jɔya a tigilamɔɔw na olu bɛ se ka fan wɛrɛ suganti cogo min na waasa baara kɛcogo ɲuman maanifin minnu bɛna bɔ u ye u ka maa magow la olu haminaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ joona o kaɲi min ye Isaka ye jɔn ko Ala a y'a jira sa k'a fɔ min ye cakɛda ye ni ɲɛma ni hakili to i ka baarakɛlaw la a bɛ kɛ sababu ye baara a ka jidi yiriwali o bɛ kɛ bada ye wa n'i y'a lajɛ fana a kɔni a nafura dama ni ɲɛmaya bulon kunna ka na se bi ma a y'a jira k'a fɔ min ye cakɛda ye k'a tɛ taa ɲɛ bɛɛ ni kalanw tɛ sanga n'a ka waati maa dɔw bɛ sugandi olu bɛ taa dɔ fara u ka kalan kɛtaw kan waasa min y'u ka dɔnniyaw ye ka se ka o dili don kosɛbɛ o y'a dɔn hali kɔsada in na dɔw bɔla Abidjan yanfan in fɛ o min ye kalo damadɔ kalan o baalen kɔ o ni kunnafoni seginna wa a y'a jira sa k'a fɔ a tɛ da o ma bɛɛ lajɛlen na kalan ta dɔɔni waasa min ye maa mako minnu n'olu jɔn bɛ caisse malien de sécurité sociale kɔnɔna na n'o de ye ka maanifinw maa mako ɲɛnabɔ an ka fonctionnaire olu minnu bɛ taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la u ka pension ko ka se ka don bala joona sɛbɛnfuraw bɛ tɛmɛ bureau minnu kɔnɔ ani maa minnu tɛgɛ kɔnɔna na olu ka kɛ maa galabutigiw ye o de ye a ka munumunu salo in ka se ka o bolo da alamisa tɛmɛlen utikalo tile 22 maa bɛ se k'a fɔ sa CMSS n'o ye caisse malien de sécurité sociale ye o kɛn bɛ ka hakilina in kuntan bɛ ka bila minɛn min kɔnɔna na o de ye baarakɛlaw ka se ka olu k'u kɛ fɛn ye fɛn min n'a ni sanu bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma ani min ye jamana yɛrɛ sariyabolow ye a n'olu bɛ se ka tɛngu ɲɔgɔn na min ye jamana ye bɛɛ lajɛlen n'o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ nin ye sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ la fuduru kɔnɔ Aminata So a ka fasiri don n'a ma ɲɛ k'a yaalala biro kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ n dɔgɔmuso ka biro bɛ yen Macam n ko yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ kolo yɛrɛ ye awɔ n'i y'a mɛn ko CMSS Fatumata Macam Kɔnɛ don Macam ka biro a ka dɔgɔ dɔɔni o ka biro ayi o ye biro belebele o don ko n tɛmɛna ye o wa ne famana yen ma a tun bɛ yɔrɔ kɔrɔlen min na a baarakɛ ɲɔgɔn tɔ ninnu de bɛna to yen mais o ye biro belebele dɔ da yɛrɛ ma sisan awɔ n'a ko allo Ala Macam ka weleli ka a kuma k'a ka di parce que a b'i wele a wari de di a kuma k'a ka di directeur ko enveloppe in ka di ma o ka di e tulo la kosɛbɛ waati n'a ka waati ma se yan'an k'a kuncɛ e y'a dɔn i tun bɛ ka douane DG ka yɔrɔ ɲini Tusegela a bɛ Kɔlɔnjɛba de fɛ il est de Kɔlɔnjɛba awɔ a bɛ Kɔlɔnjɛba de Umaru Mariko ka dugu ah oui d'accord c'est vrai maintenant j'ai compris Ba Konate OTM directeur kɔrɔ ka dugu o soma tɛ di ils sont parents si je ne m'abuse ils sont parents wa il paraît que directeur a ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba jɔ ye u ka dugu la kɔni o ka ɲi olu fisayara ni san 20 ni kɔ députéya Umaru Mariko ma se ka foyi kɛ Kɔlɔnjɛba a di ɲagaduma ta ka taa députéya nafa na nafolo minnu bɛ ta san kɔnɔna na ka t'o fɔ ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka m'o kɛra Umaru ka ŋɔmi sisira Allah Waati yana an ka n kɛ bɔ ye an bɛ foli ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jamukan min n'an k'a ma ko bamanankan Madame Touré ale bɛ donsɔngɔnni de ɲɛnamaya ale na fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan sɛbɛnw bi bɔ ni ka n'olu lakali min ye Hamɛdi Jakite a tun bɛ jaw la Boubacar Sidiki Daba Tunkara ka kunnafoni lase nka bɛɛ lajɛlen masaya tun bɛ maa min bolo Jibson Control sabula fiɲɛ turukala yangani tun b'ale bolo Jibi baara ɲɛna wa Salam